Amadou bɛ kɛnɛ t'i bolo. Tabarikala an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ koɲuman dɔn a ye aw bisimila bi sɔgɔmada in na kibaruyaw bakurubaw bɛna tali kɛ Mali ale ni i k'a dɔn CEDEAO maaw ma se ka ɲɔgɔn faamu ko kura o kama an ka kibaruya ɲininaw ye kuma di maa dɔw ma an bɛna kuma o kan sisan dannen nɔ RPM Sikasokaw fɛ yen olu kɔni ye u ka biro sigi ko kura min ye Usumani Kone danaya kurayara ale kan min ye RPM gɛlɛya b'a kɔnɔ an bɛna kuma o fana kan sɔgɔmada in na ka taa Segukaw fɛ yen Abdin Kumare ale fana ye jɛkulu kura dɔ sigi min tɔgɔ dara ko Segu ɲɛtaa ka a devaya di Maliki Jaw ale yɛrɛ ye tɔn ɲɛmaa ye n'o ye Abdin Kumare n'u k'a ma pele an bɛna kuma o fana kan sɔgɔmada in na fo ka taa se bamanciya minnu kɛra kununko ninnu ye kibaruyaw bakuruba ye an bɛna nɛn don minnu na bi sɔgɔmada in na sisan dalen nɔ a y'aw bisimila. Ka aw fo ka aw koɲuman dɔn aw ka don o don timinandiya kosɔn an y'a fɔ ten tɔ min ye kunungo Mali minisiri ɲɛma Sumeli Wube Mayiga ale kɔni miniji dɔgɔyara i k'a dɔn awa kunungo si ye san 60 ani 7 ye tuma min bɛ tali kɛ hakilina jiginna a fari mandi a la a bɛ waati jan bɔ k'aw ladɔnniya k'a fɔ suturaliw na kɛ u ta kibaruya wɛrɛ ye ni min bɔr'o la ka da aw tulo kan an bɛ dugawu kɛ badabada dali Ala ka se ka o nɔgɔya ale ye n'an bɔra yen nɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ min bɛ tali kɛ Mali ani i k'a dɔn CEDEAO jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ la ɲɔgɔn faamuya ma se ka kɛ ko kura o kama min ye kununko an da kun sera ma k'a fɔ u ko ye san hakɛ minnu fɔ ko ka fara transition kɔnɔmɔ kan yetaw ma se ka kɛ kelen ye cogo si la sabula min ye CEDEAO maaw ka fara farafinna ka kɛlɛyatɔ kan olu kɔni ye u kandigɛ da yira yɔrɔ min na o ye k'a dɔn a kana tɛmɛ san 1 ani buruburu kan bilen nka min ye Mali faamaw kɔni ye san 3 de laɲini sɔnmakɛw ma o tilala ka na san 2 la o kumaw kɔni cɔra o kan jamana faamaw ye bataki kɛ kununko min ye a ko kana na an ka kibaruya ɲina e ma fifa mɛn nunaw ale ni Fuseni Kamara olu ye maliden dɔw hakilina ta ko kan an k'a lajɛ. Ne yɛrɛ kɔni ka filɛ la kɔni transition ye kalo 18 ka ban ko mana siya cogo cogo kalo 16 wɛrɛ kɔni mana fara kan kɔni ka di ne yɛrɛ ye mais k'a fɔ ka tɛmɛ ka fɔ ka taa se kalo 24 na ne yɛrɛ kɔni fɛ o ka siya kojugu parce que transition fanga ma ye dɛ prix bɛ fanga na prix fanga bɛ diɲɛ kunfɛ ka taa di cɛninjɛ yɛrɛ la kɔni kalo 24 ka siya kalo 24 ni CEDEAO kun sɔnna o ma o de kun ka d'anw ye mais ni CEDEAO y'o refusé vraiment kalo 16 in fana na vraiment ka dɔgɔ anw na parce que n'i ko ka élection ni fɛn ninnu labɛn a kuma ka ca bɛɛ bɛ Mali baarako ni fɛnko kalama a kuma ka ca an bɛ kalo 4 bɔ 24 na o la an b'a kɛ kalo 20 ye vraiment ni CEDEAO sɔnn'o ma an bɛ baara k'o kan n'u ma sɔn o ma donc la lutte continue. CEDEAO jamanaw mago bɛ Mali la i n'a fɔ Mali jamanaw mago bɛ CEDEAO la donc o bolodi ɲɔgɔnma in ɲɛnamaya kɔnɔ o tɛ se ka jɔ quoi ne bolo nafaba tɛ waati ko la quoi n'i y'a ye sɔrɔsiw nana ça veut dire que politique mɔgɔw yɔrɔ dɔw la gɛlɛyaw de kɛra gɛlɛya ninnu ye gɛlɛya minnu ye c'est à dire a bɛ i n'a fɔ ju kɔrɔba a disi donna dugu jukɔrɔ kojugu n'i ko k'i b'o bɔ san 1 san 2 san 5 waati yɛrɛ ka dɔgɔ o la quoi o ni CEDEAO ka bɛn fɔ la donc waati min bɛ bɛn u yɛrɛ fila bɛɛ lajɛlen ma élection organisée donc mɔgɔ wɛrɛw ka na jamana ko in na il faut que ɲɛmɔgɔ fana k'a jateminɛ cogo dɔ la gɛlɛya min bɛ an yɛrɛ jamanadenw fana kan bien vrai que ɲɛmɔgɔ ninnu kɔni ka d'an ye tiɲɛ yɛrɛ la u ka baara taabolo ka di anw ye bon ni kalo 24 ma se ka sɔrɔ an ka jate la ne yɛrɛ ka jate la ni kalo 18 sɔrɔla o bɛ dɔ bɔ ko CEDEAO ko 16 u ka dɔ bɔ u ta la u ka 24 na CEDEAO mɔgɔw fana ka dɔ fara u ka 16 kan donc ka bɛn 18 na u ka baara k'o cogo la n dalen b'a la n'a kɛla ten u bɛ sɔn ka bɛn kelen na bon u bɛ sɔn ka jamanaden bɛɛ fana lafiya. Jamanaden dɔw olu hakilina ye nin ye an y'a yira a la k'a fɔ cadre d'échange ma olu kɔni y'u ka hakilina yira fana jakun laban in na olu y'a yira k'a fɔ nin ko in kɔni bɛ ka taa cogo min na fanga bilali ko tɛ an ka jamana faama kuraw kɔnɔ ko olu fɛ n'u ni CEDEAO tɛ ka ɲɔgɔn faamu fɛrɛ ka kɛ ko k'a ko to olu yɛrɛ bolo olu ni CEDEAO na kuma a kan jamanaden bɛɛ lajɛlen o cogoya la k'a ladɔnniya k'a fɔ samasamali kɔni bɛ ko ninnu na kosɛbɛ sabula min bɛ tali kɛ jamanaden caman na olu kɔni ka jate la bi ko min ye farancɔrɔ fanga ko a waɲɛ ka ɲi kosɛbɛ dɔ ka fara baaraw kan nka jama fankelen fana ko hali ni hakɛ ɲɔgɔnna 3 farala nin kan ko maaw ɲɛna ko min bɛna kɛ ko tɛna se ka kɛ sabula dɔw yɛrɛ fana ka yeta la ko fanga yɛrɛ jalen i k'a dɔn maa caman kunfɛ kaban minnu yɛrɛ bɛ k'a kɛ lemuruba ye ka dumuni fanga o bonya kosɛbɛ n'an bɔra o yɔrɔ ninnu na min bɛ tali kɛ diɲɛ maa minnu bɛ yen n'u ye gafe dɔw bɔ bi n'o dɔ ye Human Rights Watch ka ɲɛsin an ka jamana finitigilakaw ma k'a fɔ u b'a la ka damatɛmɛ ni bingali kɛ civiliw kan waasa ka se ka nɔgɔ bɔ kow la k'a kɛ mɛn tigila ye mɛn ni kɔda ye an kɔni ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ waasa
an bɛ se ka kuma yɛrɛ di an ka jamana finitigila ka ɲɛmaaw ma bamanankan yɛrɛ jɛlen na u ka se ka ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye olu fɛta ye min ye ko ninnu na kuma an y'an se don k'an bolo don renouveau yɛrɛ wuli ka jɔ caman k'a la kabi ko in daminɛna fɔ bi finitigi ɲɛmaaw kɔni u ma se ka i k'a dɔn k'a fɔ an ka jamakulu équipe bisimila waasa ka se ka kuma di olu kɔni ma ko in daminɛ ni sisan cɛ chef d'état major général des armées ni u ye k'a dɔn général de division Umaru Jara ale kɔni ye dantigɛ dɔ kɔni kɛ i k'a dɔn an ye minnu jaw ye Vox Africa ale jabarani sanfɛ nka min ye Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔ yan renouveau yɛrɛ fɔlɔfɔlɔ wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ waasa u bɛ se ka kuma ka ɲɛfɔli kɛ maaw ka faamuya sɔrɔ ɲɛ ma se ka sɔrɔ o ko ninnu kɔni na fɔlɔ ni i k'a dɔn kibaruya minnu b'a kɔnɔ waasa a jɛlen ka di maaw ma an na wulikajɔw kɛ waasa maaw bɛ se ka kibaruya lak'i ka sɔrɔ ko ninnu kan cogoya min na n'an bɔra yen an bɛ taa i k'a dɔn k'a fɔ lakanako la k'a dɔn kununko tiɲɔgɔnna dɔw kɛra jamana kɔni cɛmancɛ bolo fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya bonikaw olu fɛ yen nɔ an ka jamana finitigila ka ɲɛmaaw yɛrɛ ka bataki la a yira la k'a fɔ bingali fila kɔni donna ɲɔgɔn kɔrɔ kununko mun na maliden finitigila ka maa fila ntanyana fɔlɔ la la bamanji maa 9 n'a kunkanfɛ dankarila olu la kɔfɛ fana maliden maa fila wɛrɛ fana bunɛna ni la tun n'o ye finitigila ka ye kunun tile kɔnɔ kibaruya fɔlɔ y'a yira ko maliden surasi maa 4 olu ntanyana kununko min ye caman bɛ olu fana joginna min ye bamanjiw fa fɛ maa 22 bɔɲanko u y'olu kɔni siw ye olu kɔ maa joginin dɔw fana yera u ye olu kɔni jolo kari min ye bi tile kɔnɔ a kibaruya jɔnjɔn tɔ na sɔrɔ ka di maaw ma ladiriya ale kɔnɔna la politiki dakurunya kelen an bɛ taa Sikaso olu ka RPM tɔ min bɛ olu y'u ka biro sigi baara kɛ ni o ye u ka ɲɔgɔnna jɛrɛ min senfɛ minisiri kɔrɔ Usumani Kone danaya kurakurayara ale kan tuguni ka kɛ i k'a dɔn ɲɛmaa ye Sikaso ale marabolo la RPM tɔ a la biro ye maa 46 muso 7 bɛ a kɔnɔ min ye minisiri kɔrɔ Usumani Kone ale kɛra ko o ɲɛmaa ye an ka kibaruya ɲina Idrissa Diallo ale kɛra a biro bɛɛ sigira ale ɲɛna ye an ka ale ka sɔrɔlenw lajɛ a kan u maa 46 muso 7 bɛ minnu cɛra o de ye Sikaso RPM section ka biro ye bidonya in na kumaɲɔgɔnyaw bulen kɔfɛ kuma dɔw la arɔ jijalen u ni ɲɔgɔn cɛ min ye biro kɔrɔ ka baarakɛlaw ye o ka minisiri kɔrɔ Usumani Kone danaya kurakurayala ka da ale ka ni ka kɛ secrétaire général ye an ye baara min kɛ bi ni a kuncɛra ka ni ɲɛmɔgɔya ta ka di ne ma ka mɔgɔ 46 wɛrɛ fara ne kan ko an ka parti baara kɛ ka se a dan na n'Ala sɔnna an bɛna baara kɛ ka se a dan na an b'a ka ni nisɔndiya fana ye n bɛ tɔndenw bɛɛ n bɛ ci min bila u ma u kana janfa kɛ taabolo ye u k'o bolo di ɲɔgɔn ma ni min tɛ bɛn min ma don min na a k'a ɲɛfɔ nin yɔrɔ bɛ ne degun faamuya ka k'a la a bɛ dilan cogo min na a ka dilan ten mɛ u kana bɔ ɲɔgɔn kɔfɛ min ni min bɛnna min na ka taa ko dilannenw tiɲɛ a tɛ mɔgɔ si ka kunnawolo ye nin section biro kurakurayalen in baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra maa min ka kɔlɔsini hukumu kɔnɔ o de ye Dr Bouakari Tereta ye n'ale ye RPM bureau national président ye Sikaso section o ye ci bila ma k'a fɔ k'u b'a fɛ k'u ka bureau yɛlɛmɛ bureau de section yɛlɛmɛ donc sariyaw dun kɔnɔ wajibi ni bureau bɛ yɛlɛmɛ a bɛ kɛ conférence de la o conférence fana kɔnɔ fo kɔlɔsibaga ka k'a la kɔlɔsibaga bɛ sugandi bureau min bɛ o bureau sanfɛ ni dun ye bureau de section lajɛ bureau politique national de b'o sanfɛ o ye fɔlɔ ye filanan Sikaso bureau section a ɲɛmɔgɔya bɛ n terikɛ an jɛɲɔgɔnkɛ an balimakɛ Usumani Kone de bolo Usumani Kone ye parti vice président national de Bamako jɔnmaya tɛ ni ale ka bureau falen bɛ kɛ wajibi de don ne ka ye kɛnɛ kan n'o tɛ n'i ma ye kɛnɛ kan n bɛ mɔgɔ de bila min bɛna ka baara kɔlɔsi min b'a ale dugu ma bureau politique la o ye fɛn ye a man di ne yɛrɛ ye o de kosɔn Sikaso parti problème caman bɛ yen n sen b'a la donc n nana Sikaso bi ka na kɛ ni o bureau yɛlɛmɛ de ye vraiment donc k'u dɛmɛ u ka baara la n bɛ se ka min fɔ ka fara a kan an nisɔndiyara baara kɔnɔ
nin bɛ kɛ sababu ye min ye Dr Usmanu Kone a n'a jɛɲɔgɔnw olu ka se ka kɛlɛtigi ka fɛɛrɛ tɔn o baaraw ɲɛnamaya san 3 nata. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko RPM ka section bureau kura in maa mun b'u yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ o y'u ka sous section ye minnu bɛ Sikaso cercle commune 43 kɔnɔ. min ye RPM Sikaso kuma baaraw dira Usmanu Kone ma kura ye hali ni y'a sɔrɔ bureau yɛrɛ kunkanna na bureau national gɛlɛyaba bɛ bi a ma sɔrɔla k'a fɔ u disibaw yɛrɛ dama kɔni bɛ ɲɔgɔn na sariya ko yɛrɛ nasiratigɛw la k'a yira k'a fɔ hakilina minnu taara i k'a dɔn k'olu ye sariya sɔsɔw ye o kama honorable Musa Tembeni ni a kɔni ka jɛ minnu bɛ bi n'o dɔ ye Mahamadu Jarasuba ka se Babɛri Gano olu kɔni ni i k'a dɔn Bokar Tereta fana ka kima olu kɔni tɛ ka ɲɔgɔn faamu kosɛbɛ parti tɔ sariyaw ta cogo ko la min yɛrɛ ko kiiribulon sen donna minnu kɔnɔ waati nataw la ni y'a sɔrɔ tɔndenw hakilina ni na kɛ kelen ye walima n'u na ɲɔgɔn faamu walima ni baw na fara mumɛmu o fana waati nataw ko na kɛ sababu ye ni k'olu da an kanamaya an bɛ taa segukaw olu fɛ yen nɔ segukaw ka wasaden min bɛ yen n'o ye Abdin Kumare n'u k'a ma Pele ale fana y'a kanu ka se ka k'a dɔ jɛkulu dɔ sigi jɛkulu min to a dara nansarakan na ko l'association pour le développement de la région de Segu bamanankan na ni o ye Segu ɲɛtaa ye olu y'o kɔni jɛkulu ninnu don jɔakun laban na segukaw olu fɛ yen nɔ k'a ladɔnniya k'a fɔ u ye baara ninnu devaya kɔni kalifa colonel Maliki Jawla min ye wasabulon ɲɛmaa ye honorable Abdin Kumare n'u k'a ma Pele ale yɛrɛ ye jɛkulu ɲɛmaa ye kuma ninnu kɔnɔna la min ye tɔn ye tɔn sugu jumɛnw ye ani a hakilinaw nana cogoya di ninnu bɛɛ ye kibaruya ye minnu dira kosɛbɛ Lasini Jakite ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye an ka ja sɔrɔ dɔn kan. Ni jɛkulu in ɲɛma fɔlɔ ye Abdin Kumare ye n'a bɛ wele Pele CNT maa dɔ don colonel Maliki Jaw ni o fana ye CNT maa ɲɛmaa ye ni jɛkulu in denfaya ni jɛkulu in ka laɲini ye ka se ka région maaw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan walasa ɲɛtaa baara min bɛ sen na u ka se k'o dafa ɲɔgɔn fɛ. Ye baara in kɛ duguma ka sɔrɔ ka yɛlɛ n'a ye sanfɛ ka n'a jira mɔgɔw la o ye assemblée ye ala barika la baara min daminɛnen don tan a kɛra Segu ka bɛɛ de kama a kɛra Segu ka bɛɛ de ye. Maaba caman yera nin baara daminɛ kɛnɛsigi in na Abdin Kumare n'a bɛ wele Pele ni maa don min ye Asma CFP bila a yɛrɛ ye jigi dalen don a ka jɛkulu kura in kan walasa k'a ɲin don région ɲɛtaali la. Aw yɛrɛ y'a ye Segu bɛɛ bɔra mun Segu duba fɛn o fɛn bɛ yen o maa kun bɛ kɛnɛ kan Segu maa o maa ye responsabilité kɛ Bamakɔ ou bien Mali kɔnɔ Segu tɔgɔ la ni min ma ye kɛnɛ kan o ka ciden yera wala o ka cikan yera. K'an bɛ waati min na bi ko waati gɛlɛnma don o waati gɛlɛnma de b'a a waati yɛlɛmali bɛɛ lajɛlen kan an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma komi nin kɛnɛ b'o ko fɔ cogo min na pour que an ka se ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ ko o dɛmɛ ni maliden bɛ fɛ o de kan ka kɛ maliden bɛ ka taabolo bi walasa an ka se ka se don min an b'a fɔ alhamdulilayi. Walasa ka laɲiniw sabati ni jɛkulu y'a ŋaniya gɛlɛya minnu bɛ Segu kɔnɔ k'olu dan walasa ka fura sɔrɔ u la. tabarikala min ye Lasini Jakite ale ka ɲɛfɔliw ye nin ye Mohamed Lamini Sogoba ka ja sɔrɔlenw kan Segukaw olu fɛ yen nɔ min ye maa caman b'a la k'a yɛrɛ ɲininka Abdin Kumare a ka politique ko bɛ gun jumɛn na an ye kibaruya kunfɔlɔ mun sɔrɔ o ye kɔni ko a y'a kanu k'a tɛgɛ n'a sen ko ka bɔ politique baara la i n'a fɔ kibaruya fɔlɔ mun sɔrɔ la jɛkulu mun sigilen filɛ kumaw kɔnɔ u y'a jira k'a fɔ jɛkulu don mun tɛ politique jɛkulu ye nka wulikajɔw bɛna kɛ jumɛnw de ye baaraw kɔnɔ waati nataw fana na kɛ o kibaruya jɔnjɔn ye walima ni Abdin yɛrɛ lasɔrɔla jɔnjɔn ka se k'a nɛ don ko la a bɛ se ka faamuya cogoya min na jamana kɔnɔna la a yira k'a fɔ tajiko bɛ ɲini ka gɛlɛya kosɛbɛ a kun ye fɛn jumɛn ye dɔw y'a yira k'a fɔ diɲɛ sebatigi jamana minnu bɛ ɲɔgɔn na ni o dɔ ye Ukraine ani Russie ye n'o kɛ mɛ ka paraw yɛrɛ bila diɲɛ yɛrɛ jamanabaw ni ɲɔgɔn cɛ o la ko taji fagama min bɛ sɔrɔ o jamana ko fɔta ninnu na ko o kɔni sɔrɔli gɛlɛyali kosɛbɛ kɔni gɛlɛya de fana kɔni junjunen anw ka jamana kan station caman bɛ bi ni donna olu kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ taji yɛrɛ tɛ a dɔw bolo walima dɔ farala dɔw kan min ye o fana gɛlɛya ye jumɛn ye an ka taa ni ka segin siraw kan na ni o ye dugutaw ni sigidaw ni ɲɔgɔn cɛ o kɔni musaka kow ye dɔw y'a yira k'a fɔ gɛlɛya caman kɔni bɛ a ko kɔnɔna la maa minnu bɛ yen n'olu ye
passager ye minnu bɛ don mobili ninnu kɔnɔ ka taa dekun jumɛn bɛ olu kan hakilina jumɛn b'a ko la ka nin bɛɛ ɲɛdɔn Maliki Jalo ale ye ɲinini dɔw k'a kan an k'o lajɛ. Taji sɔngɔ yɛlɛli kɔni ye kɔlɔlɔ lase taa ni ka segiw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya dugubaw ni ɲɔgɔn cɛ. Sibiri tɛmɛnen karitigiw ka lafasali tɔn kɔni ye a yira k'a fɔ ko dɔ farala transport sɔngɔ kan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Jara transport la yan farankan in kɔni bɛ taa 100 sara la 20 na fo ka taa se 30 ma. Carburant fɛnɛ prix yɛlɛla kojugu. Tile kelen kɔnɔna na on est passé de 593 francs à 760 francs le litre. Donc n'i y'a jateminɛ 167 francs de fara la carburant litre kelen o kelen kan. Alors que en transporteur don an bɛ min ta carburant na a ka ca kojugu. Donc n'i y'a jateminɛ o de b'a ye k'a fɔ an y'an réfléchir an farala ɲɔgɔn kan ka hakilinaw jagabɔ donc k'a lajɛ yɔrɔ minnu dɔɔni bɛ se ka fara prix minnu kan n'a tɛ kɛ dekun ye client ma ani a tɛ kɛ dekun ye jamana yɛrɛ ma. Gare kɔnɔnaw kɔni na dugutagalaw caman y'a yira k'a fɔ ko mobilitigiw kɔni se tɛ farankan in na wa dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ olu ye laɲini kɛ gouvernement fɛ dɔ bɛ se ka bɔ taji sɔngɔ la cogoya min na. Bon ni dɔ farala prix kan a bɛ na kɛ cogo di a bɛ na ni gɛlɛya dɔɔni ye quoi. Bon Mali bɛ cogo min na sisan an t'a fɛ gɛlɛyabaga don kow la quoi. Ko nɔgɔyali de ka d'an ye kosɛbɛ n'a sera ka jigin o bɛ diya an ye kojugu an kɔni an ka laɲini o de n'a sera ka kɛ ten o bɛ diya an ye kosɛbɛ. Non ne bolo gɛlɛya b'a la gɛlɛya t'a la Mali ko la 200 ka dɔgɔ jamana ko la 200 ka dɔgɔ sinon 200 ka ca mɔgɔ dɔw ka nasɔngɔ don mais ka da waati lahalaya kan wallahi an b'a ku o kama an b'a ku gɛlɛya Mali kelen tɛ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen don. Kabini alamisa tɛmɛnen taji sɔngɔ kɔni yɛlɛla dɔrɔmɛ 21 ka jɛ o de farala litiri kelen kan gasoil kɔni 33 o de farala o sɔngɔ kan dɔ faralen transport sɔngɔ kan mobilitigiw y'a yira k'a fɔ ko taji sɔngɔ ko dɔrɔn tɛ bawo ko gouvernement tun bɛ sɔngɔ jigin kɛ u ye mobili kuraw dédouanement kow la wa ko gouvernement ye o sɔngɔ nɔgɔya in fɛnɛ wuli ka bɔ u ye san 2022 in na. A ko filɛ nin ye Maliki Jalo Renouveau don kibaru kɔnɔ sanga ye 40 sɔrɔ cɔ in nɛgɛ ɲɛ 7 kan Fanta Tumuta an bɛ taa ɲɛfɛ. O sanga kelen kɔnɔna la an bɛ Sori Ibrahim Jalo bisimila ale ka se ka an ladɔnniya taa ni ka segin kibaruyaw olu kan sɔgɔmada in na an ka siraw bɛ lahalaya minnu kɔnɔna la ani taa ni ka segin yɛrɛ bɛ cogoya min na anw ni Sori bɛ na ɲɔgɔn lasɔrɔ sisan anw ka nɛgɛ kɛrɛfɛtigi o ye Fuseni Daw ye Fuseni i b'a lajɛ ni Sori ka labɛnw sabatira.